assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛnko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw walima kɛn yɛrɛ ye baarakɛda fɛn o fɛ aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ. Bi siraba kibariow la Pont des Martyrs nɛgɛ minnu bɛ a la n'u b'a wele garde fou accident dɔ kɛra sababu ye k'o nɛgɛ kari o karili a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye bolimafɛntigiw ma o de kama komi anw ka jɛmukan in ka laɲini de ye kɔlɔlɔ bɛ se bolimafɛntigiw ma yɔrɔ o yɔrɔ ka fɛɛrɛ ɲini o la joona an sera sira dilanbagaw ma k'u ɲininka munna hali bi garde fou in ma dilan ka d'a kan a karila a mɛnna u y'a yira an na k'a fɔ olu fana bɛ baara kɛ sariya dɔw de kɔnɔ sɛbɛn dɔw de bɛ jateminɛlikɛla dɔw de b'olu fana la n'u girinna ka wuli ka baara kɛ ka sɔrɔ u ma tɛmɛ o sariya ninnu tagasiraw fɛ ɲangili bɛ se ka ta ka ɲɛsin olu ma ko o yɛrɛ de fana kama u bɛ san kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn ye ba mun kɛ o laban mun kɛra Sikaso u y'a ɲini u ka laɲiniw kɔnɔna la u ka texte ninnu ni yɛlɛma bɛ se ka don a dɔw la mun bɛ se ka kɛ sababu ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛra u ka se ka wuli joona k'a baaraw kɛ walasa bolimafɛnbolilaw an bɛ siran mun ɲɛ a kana k'o ye o de kɛra a ka jaabiw ye a ye minnu di k'a yira an na k'a fɔ baara in sumayali kun ye yɔrɔ min ye. Bon sira kunbɛn a ka cogoya ka ca ne bɛ min don a la fe bɛ dɔw la bon fe tɛ dɔw la mais panneau b'olu la bon a bɛ dépend ni sera min na ni panneau bɛ yen i b'o panneau kumakan respecté awɔ ni fe ma don bon o kɔni o ka nɔgɔn parce que ni fe bɛ bilenman na bɛɛ b'a dɔn i man ka tɛmɛ donc n'a ye binkɛnɛ bɔ i bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ bon hali n'a ye binkɛnɛ bɔ n'i bɛ tɛmɛ fana i bɛ lajɛli kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa ni fe tɛ yɔrɔ min na a b'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ panneau bɛ yen bon ni panneau min bɛ yen panneau bɛ min fɔ i b'o de respecté bon ni panneau tɛ yen en tout cas kɔni a tɛ taa ɲɛmajɔ kɔni i bɛ hakili de sigi k'i jɔ ka sira filɛ fɔlɔ donc ni i kan ka i bɛ se ka tɛmɛ ka sɔrɔ i ma se mɔgɔ ma si ma donc i bɛ tɛmɛ. bon sira kunbɛ la n bɛ se ka mun fɔ panneau de signalement bɛ yen bon ni mun bɛ se ka panneau lajɛ ni ma panneau ye intersection kɔni i kan ka i hakili to i ka fɛɛrɛ la toujours pour que i ni mɔgɔ kana se ɲɔgɔn ma parce que sira ninnu sanfɛla la nin dɔw bɛ yen nɔ mototigiw de bɛna don ɲɔgɔn na ten tɔ bɔn n'i y'a ye i bɛ se ka fɛɛrɛ minɛ ka mun ka tɛmɛ intersection na i bɛ se hakili to i ka fɛɛrɛ la ne bɛ se k'o de fɔ ka gɛlɛya quoi fɛɛrɛ ni hakili b'i ka fɛɛrɛ la kɔni a ka ca ala fɛ i ni mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma non bon i bɛ jateminɛ de kɛ k'i ka précaution ta a ka mun bɛ ɲɛfɛ ani mun bɛ kɔfɛ parce que chauffeur sigilen bɛ ka mobili kɔnɔ de i kan ka mobili fila de boli ɲɛfɛ mobili i b'o jateminɛ ani mun bɛ kɔfɛ fana bon mobili fana filɛ nin ye autorisation saba de b'a la camancɛ ta bɛ gauche droite u bɛɛ bɛ yen bon ni hakili b'olu saba bɛɛ lajɛlen la n'i ka fɛɛrɛ a ka ca ala fɛ i bɛ boli ni mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma. i n'a fɔ fe wa ou bien i n'a fɔ polisiw ka ɲɔgɔn kunbɛn. ayi sira kunbɛn na komi e bɛ taxi ko la n'i sera sira kunbɛn na e yɛrɛ. ni sera kalifuru la i bɛ jateminɛ kɛ ni mobili tɛ ka tɛmɛ i bɛ tɛmɛ i fana ni sera kalifuru la n'i y'a sɔrɔ denmisɛnnin ma yɔrɔ la n'i y'a sɔrɔ denmisɛnnin tɛ ka tɛmɛ i bɛ avancer n'i y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ terrain jɛman bɛ yen denmisɛnnin kan ka tɛmɛ yɔrɔ min na ni sera i bɛ ralentir n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ fana bɛ na i bɛ continuer. ni siraba kumakan daminɛnen an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye jɛmukan in tɛ fɔ aw minnu kɔ an dɛmɛbaga n'o ye assurance lafiya ye an b'u fo dan tɛ foli mun na siraba kumakan jɛmukan de don mun na bɛnna Sherifula tele ɲɛmaaw fɛ walasa accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na bolimafɛnbolilaw ka se ka sira sariyaw dɔn u k'u tafanw n'u nafanw dɔn bi an y'a kanu ka kuma fɛn mun kan o de ye intersection ye n'i ko intersection o ye sira kunbɛnw de siraw bɛ bila ɲɔgɔn na yɔrɔ min na a fɔli de ma intersection carrefour giratoire b'a la intersection b'a la o intersection ninnu i bɛ taa sɔrɔ kɛcogoya dɔ de b'a la n'i m'a kɛ a kɛcogoya la dɔrɔn o fana bɛ na ni accident ye
a intersection suguya ka ca u suguyaw tɛ kelen panneau bɛ se k'u dɔn u fara ka bɔ ɲɔgɔn na panneau bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na komi agents ni feu a suguya ka ca bi an bɛ auto école Blondin la mun bɛ Garantibugu a formatrice n'o ye a monitrice ye mun bɛ cours di ɔkɔlidenw ma an sera ale ma bi ale de bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye intersection suguya minnu bɛ yen a kan ka tɛmɛ cogo di f'e kan ka kuma wagati jumɛn polisi n'o ye agent o kan ka kuma wagati jumɛn panneau bɛ kuma wagati jumɛn ni panneau fana tɛ yen a bɛ kɛ cogo di walasa an ka se ka tɛmɛ intersection na ka sɔrɔ a ma kɛ ni accident ye carrefour giratoires fana b'a la n'o ye rond point ye a bɛna da don bɛɛ la k'a ɲɛfɔ walasa aw ka se k'a faamu a bɛɛ kɛ kun de bolimafɛnbolilaw ka se ka faamuyaliw sɔrɔ accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na komi an y'a fɔ an ɲɛna jɛmukan in yɛrɛ ka laɲini ye o de ye an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi accident cayalen don fo k'a dama tɛmɛ o la an wulilen don k'an jɔ Sherifula tele ɲɛma fɔlɔ yɛrɛ n'o ye a Seyid Sherif Usmani Madani Hayidara a ka hamina de jamana in bɛ se ka lafiya cogo min o hokumu de kɔnɔna fana la Sherifula tele ɲɛmaw ye émission circulation routière n'o ye siraba kumakan ye k'a sigi sen kan accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na bolimafɛnbolilaw ka se ka faamuyali sɔrɔ accident ko ka nɔgɔya o de kɔnɔna la bi an bɛ Garantibugu auto école Blondin na ani a formatrice bɛ ɲɔgɔn fɛ ale ye muso ye a bɛ ka dɔnta ka bon siraba sariyaw kan a bɛna ɲɛfɔli k'an ye intersection na madame an ni sɔgɔma komi n y'a fɔ cogo min na bi an sera i ma auto école Blondin na walasa i ka se ka kuma intersection panneau ani fɛn minnu kan ka kɛ intersection na an b'i fo fɔlɔ yanni an ka don jɛmukan kɔnɔ. Ok an yɛrɛ bɛ aw fo Sherifula TV baarakɛlaw an ka foli b'aw ye kosɛbɛ aw sera an ma yan auto école la yan bi a diyara an ye kosɛbɛ. I y'a fɔ cogo min na an bɛna kuma intersection kan intersection sugu ka ca an bɛna kuma o kan k'a ɲɛfɔ walasa faamuyali bɛ sɔrɔ a la cogo min na parce que accident ka ca intersection na mais a caman bɛ sɔrɔ dɔnbaliya de fɛ donc an b'an da don o la k'o walawala intersection sugu minnu bɛ yen walasa dɔ ka se ka bɔ accident na donc désormais n'aw sera intersection na baara fɔlɔ-fɔlɔ aw bɛ lajɛli kɛ fɔlɔ parce que intersection dɔw bɛ yen fee bɛ yen nɔ en même temps i bɛ taa sɔrɔ agent dɔ bɛ yen agent in bɛ se ka kɛ policier ye comme a bɛ se ka kɛ gendarme ye donc panneau fana bɛ yen minnu bɛ kuma intersection na walasa ka sira cogoya ɲɛnabɔ donc n'aw sera intersection na siɲɛ wɛrɛ pour que aw kana bila fili la aw bɛ lajɛli kɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ agent dɔ bɛ yen an y'a fɔ cogo min agent in bɛ se ka kɛ policier ye comme a bɛ se ka kɛ gendarme ye ni agent bɛ yen n'a ye min fɔ k'aw k'o kɛ a ka kan aw k'o kɛ ale tɛ kuma aw fɛ da ni da la a bɛ signe de kɛ aw ye donc n'a ko aw k'aw jɔ ale ka girin ka tɛmɛ priorité fɛn bɛɛ lajɛlen kan n'ale ko k'aw k'aw jɔ hali n'a sɔrɔ feu bɛ vert la aw kan ka jɔ feu vert la mais aw bɛ tɛmɛ ka d'a kan agent kumakan bɛ a bɛɛ sanfɛ maintenant ni agent k'i ma k'i k'i jɔ hali n'a sɔrɔ feu bɛ vert la n y'a fɔ cogo min na i b'i jɔ n'a k'i ma k'i ka tɛmɛ hali ni feu bɛ rouge la i bɛ tɛmɛ donc tant que agent bɛ yen an bɛ agent kumakan lamɛn lajɛ ka ɲa k'a ka gestes k'a obéir maintenant wagati min ni agent de tɛ yen an bɛ sɔrɔ ka feu lajɛ feu tricolore lajɛ ni feu bɛ ka min yira an na an bɛ baara kɛ ni o ye mais a k'a sɔrɔ agent tɛ yen nɔ donc o la feu bɛ vert la o b'a yira an na ko an bɛ se ka tɛmɛ mais toujours a b'a bila aw hakili la hali n'i bɛ se ka tɛmɛ wagati min kɔnɔna la i kan ka suma hali ni priorité b'i bolo ka d'a kan priorité b'e bolo mais est ce que mɔgɔ minnu kan ka sira d'i ma u b'a dɔn k'u kan ka priorité sira di e ma donc o la n'i sera intersection na wagati bɛɛ lajɛlen i kan ka sumaya i n'a fɔ nin y'a kɛ cogo min na yan nɔ o kɔfɛ ni feu bɛ vert jaune fixe la jaune fixe ale bɛ rouge de ko fɔ a b'a yira seconde dama dama k'i bɛna se ko rouge bɛ bɔ o la ni jaune fixe bɔra i selen kɔ panneau ma i y'a ye yɔrɔ jan fɛ a ka kan i ka jɔ parce que rouge sera maintenant jaune fixe bɔ cogoya dɔ fɛnɛ bɛ yen i man ka jɔ o la ni e selen kɔ feu yɛrɛ kɛrɛfɛla la a girinna ka kɛ jaune fixe ye n'i y'i jɔ o bɛ taa sɔrɔ usager dɔ ni vitesse bɛ ka na e kɔfɛ a bɛ fɛ ka tɛmɛ sanni rouge ka bɔ o la a ka kan i ka continuer i kana jɔ min b'i kɔfɛ ale bɛ sɔrɔ ka jɔ o la ka d'a kan rouge sera i n'a fɔ ninnu ye a kɛ cogo min na yan nɔ maintenant jaune rouge bɛ yen nɔ feu rouge bɛ yen a caman na mɔgɔ caman t'a dɔn u kan ka jɔ feu rouge la cogoya min na i bɛ taa sɔrɔ feu ɲɛma passage pour piéton bɛ yen mais sanni ka s'o ma ligne dɔ bɛ yen nɔ a bɛ fɔ a ma ko la ligne de feu des feux ale dabɔlen don feu de kama n'i bɛ jɔ feu la a ka kan i ka jɔ o yɔrɔ de la ka d'a kan i bɛ taa sɔrɔ chaussée à double sens de don
ni bolimafɛn kumaba dɔ bɛ yen n'a bɛ munumunu ka na fara e ka sira fɛ n'i ka surun intersection na kojugu a bɛ se ka se i ma o la n'i ma ɲa jɔli kɔ feu rouge la i b'i jɔ première ligne na n'o ye ligne de fɛ des filles i kan ka jɔ o yɔrɔ de la i yɛrɛ ka sécurité kama maintenant priorité à droite e ka feu bɛ vert la e ka kan ka fara ka taga droite fɛ mais e bɛ ka fara ka taa direction fɛ olu ka feu bɛ rouge la i bɛ taa sɔrɔ olu ka senamatigiw bɛ vert la donc hali n'i ma ɲa farali kɔ a ka kan i k'i hakili to passage pour piéton na i ka jateminɛ kɛ ni piéton dɔ bɛ yen min labɛnnen don tɛmɛni kama donc i bɛ sira di ale ma ale ka tɛmɛ fɔlɔ o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ k'i engager n'i bɛ fɛ ka fara ka taa i numanyan fan fɛ n'i ka feu bɛ vert la n y'a fɔ toujours cogo min na i bɛ taa sɔrɔ e bɛ ka taa direction fɛ olu bɛ rouge la mais u ka senamatigiw olu bɛ vert la donc i kan ka sira di u ma mais n'i bɛ fara fɛnɛ ni virage b'i gauche fɛ ka na virage ta virage daminɛ la i bɛ taa intersection centre i bɛ t'o de contourner fɔlɔ ka sɔrɔ ka fara k'i hakili to senamatigiw ka feu la ka da kan aw tɛ direction kelen fɛ olu ka feu bɛ vert la mais u ka bolimafɛn bolilaw bɛ rouge la donc a ka kan i ka sira di olu ma fɔlɔ ka jateminɛ kɛ o la i bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ o wagati la nin de ye feu ka kumakan ye feu dɔw bɛ yen flèchemaw don donc a bɛ mɔgɔw concerner a direction flèche ɲɛsinnen bɛ fan min fɛ donc ni o bɛ vert la minnu b'o direction fɛ o kɔrɔ b'a jira priorité b'olu bolo mais n'a bɛ rouge la minnu fɛnɛ b'o direction fɛ a b'a jira k'olu kan ka jɔ o wagati la ka sira di an y'a fɔ cogo min na agent ka girin ni a bɛɛ ye n'a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye i bɛ fɔlɔ ka agent kumakan i b'o o de bɛ baara kɛ n'o ka signw de wagati min na ni agent tɛ yen i bɛ sɔrɔ ka feu kumakan fɔ lajɛ ka baara kɛ n'o ye i b'a fɔ an y'a jira aw la cogo min na maintenant o kɔfɛ n'a sɔrɔ panneau fɛnɛ bɛ yen n'o ye panneau prioritaire ye n ko panneau bɛ yen panneau minnu fɛnɛ bɛ kuma sira kunbɛw la agent bɔlen kɔfɛ a la feu fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ donc o panneau filɛ nin ye panneau i kan ka sira di i kinifɛn mɔgɔ ma disons i kan ka sira di i kinifɛn mɔgɔ ma donc priorité t'i bolo i b'a to kinifɛn mɔgɔ ka tɛmɛ fɔlɔ o kɔfɛ panneau min dalen b'o kan o b'a jira priorité b'i bolo donc mais priorité in kumakan a bɛ dan intersection kelen de la n'i tɛmɛn'o intersection na priorité in tɛ continuer fo n'i ye panneau wɛrɛ min b'i guider a tɔ la sinon ale kumakan bɛ dan intersection kelen dɔrɔn de ma donc min dalen b'o kan a b'a jira priorité bɛ o sira mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bolo kilomètre kelen n'u bɛ dugu kɔnɔna la donc ka taa o kilomètre kelen fo k'o ban hali ni intersection 100 b'a kɔnɔna la priorité b'i bolo i tɛ jɔ ka sira di mɔgɔ ma fo ni fɛn y'a bali n'o ye agent ye walima feu tricolore ye sinon ni panneau kumakan don priorité b'i bolo kilomètre kelen n'i bɛ dugu kɔnɔ intersection bɛɛ lajɛlen na donc n'i bɛ dugu kɔfɛ i b'a fɔ voyage sira ninnu priorité b'i bolo kilomètre 5 fo ka taa panneau kumakan ban maintenant ni panneau kumakan banna nin de bɛ bɔ terrain bɛ ci a kan o b'a jira priorité tun bɛ anw bolo mais sisan a banna min dalen b'o kan o b'a jira ko priorité tɛ an bolo maintenant an kan ka sumaya n'an sera nin intersection na ka lajɛli kɛ an numanyan fan ani an kiniyan fan fɛ n'a sɔrɔ wagati min n'an bɛ se ka tɛmɛ donc n'an tɛ se ka tɛmɛ an bɛ jɔ ka sira di ka d'a kan priorité tɛ an bolo min dalen b'o kan stop à 150 mètres o b'a jira pour céder le passage o b'a jira ko priorité tɛ an bolo an kan ka sira di fɛnɛ mais dɔ in na an y'a fɔ k'i bɛ sumaya ka lajɛli kɛ ka sira di i numanfɛnmɔgɔ ni kinifɛnmɔgɔ ma n'i kan ka jɔ wagati min i bɛ jɔ o la mais nin jɔli ye diyagoya de ka d'a kan panneau so stop faralen bɛ a kan o b'a jira 150 mètres k'i bɛ se intersection ma n'i sera yen i kan ka jɔ ka sira di i numanfɛnmɔgɔ ni kinifɛnmɔgɔ ma min dalen b'o kan o b'a jira priorité bɛ usagerw bolo usager minnu bɛ munumunu ka taga kiniyan fan fɛ donc priorité b'o de bolo très large de bɛ ka branche prioritaire yira n'aw bɛ fara ka taa aw kiniyan fan fɛ priorité bɛ kɛ aw bolo min dalen b'o kan o ye panneau stop ye panneau stop ale jɔli ye diyagoya de n'i sera panneau stop ma mais panneau stop jɔyɔrɔ caman tɛ a dɔn i tɛ jɔ panneau yɛrɛ kɛrɛfɛla la ka d'a kan panneau stop bɛ bila sanni ka se intersection ma o la i bɛ tɛmɛ panneau stop la n'aw ye lajɛli kɛ a b'a ye tɛrɛ jɛman dɔ bɛ kɛ panneau stop ɲɛma a bɛ fɔ de ma la ligne de stop o y'a signalisation horizontale ye maintenant i kan ka taa jɔ o de kɛrɛfɛ n'o kɛra a fɔra i ka sira di minnu ma e b'olu natɔ ye i bɛ se ka danger éviter o yɔrɔ la panneau min dalen b'o o kan o b'a jira i ma se intersection ma donc mètre 150 de b'i ni intersection cɛ n'i sera o yɔrɔ la k'i ka sumaya ka lajɛli kɛ i numan ani i kini fɛ n'i kan ka sira di u ma ni u sera i bɛ sira d'u ma dans le cas contraire i bɛ se ka continuer ni mɔgɔ tɛ ka na donc nin ye panneau ka kumakanw ye an y'a fɔ cogo min na n'i sera intersection na an bɛ segin a kan
i bɛ lajɛli kɛ ni agent dɔ bɛ yen a bɛ se ka kɛ gendarme ye comme a bɛ se ka kɛ policier ye a bɛ ka signe min kɛ aw ye donc aw b'a suit ka ɲa n'ale bɛ yen hali ni panneau bɛ yen ko feu tricolore bɛ yen a bɛ ka baara kɛ ka ɲa an tɛ feu tricolore lajɛ an tɛ panneau prioritaire lajɛ an bɛ agent dɔrɔn de suit k'a kumakan a bɛ ka min yira an na gestes la an bɛ baara kɛ ni o ye. Donc n'ale bɛ dɔrɔn an kana feu lajɛ an kana panneau prioritaire lajɛ an bɛ baara kɛ n'ale ka gestes dɔrɔn de ye. Donc n'ale tɛ yen wagati min an bɛ feu lajɛ wagati min ni feu tɛ yen walima feu bɛ intersection na mais feu tiɲɛnen don a bɛ sɔrɔ ka panneau prioritaire lajɛ olu bɛ aw guider ka intersection tɛmɛni nɔgɔya aw bolo. Donc n'a sɔrɔ nin si tɛ yɔrɔ min na parce que intersection dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ agent tɛ yen feu tricolore tɛ yen walima a bɛ a tiɲɛnen don. I bɛ taa sɔrɔ fɛnɛ panneau prioritaire ninnu si tɛ yen nɔ o wagati aw bɛ jateminɛ kɛ bolimafɛntigi min bɛ ka bɔ aw kiniyan fan fɛ aw bɛ jɔ ka sira di o ma o ka tɛmɛ fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ e bɛ tɛmɛ donc bɛɛ bɛ sira di kinifɛnmɔgɔ ma ainsi de suite aw bɛ tɛmɛ ka sara tɛ si sɔrɔ a tɛmɛni bɛ nɔgɔya aw bolo kosɛbɛ. Yɔrɔ dɔ fɛnɛ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko carrefour giratoire n'o ye rond point ye i b'a fɔ Tour d'Afrique n'a ɲɔgɔnna ninnu ale tɛmɛni fɛnɛ a bɛ usager caman sɛgɛn a b'i kamana gan ni sira ye. Donc walasa k'o tɛmɛni nɔgɔya aw bolo sariyaw bɛ a la kɛcogoya ɲumanw bɛ a la n'aw y'a k'a kɛcogo la a faamuyalen kɔfɛ a ka ca la kasara tɛ aw sɔrɔ wa aw yɛrɛ tɛ siran a tɛmɛni na o kɔfɛ n bɛ n'o images bɔ k'o yira aw la. Ok donc carrefour giratoire filɛ nin ye n'aw bɛ tɛmɛ carrefour giratoire la siɲɛ wɛrɛ aw bɛ lajɛli kɛ ni signalisation bɛ yen marquage au sol walima a panneau bɛ yen nɔ mais sani aw ka se a sira kunbɛn yɛrɛ ma fɔlɔ aw bɛ na marquage au sol aw bɛ lajɛli kɛ ni voie fila bɛ a kan a b'a bila aw hakili la donc voie fɔlɔ n'o bɛ kiniyan fan fɛ o dabɔra usager kama usager minnu n'a sɔrɔ e donna rond point kɔnɔna la n'i bɛna première sortie ta walima i bɛna deuxième sortie ta donc voie de droite dabɔra olu de kama depuis i ma don intersection in kɔnɔna la n'o ye rond point ye depuis i ma don a kɔnɔna la i ka kan k'i ka choix kɛ n'i b'i ta fan dɔn n'i b'a dɔn i bɛna première sortie ta walima i bɛna deuxième sortie ta donc i kan ka voie de droite in i ka na o fɛ maintenant n'i bɛna munumunu caman kɛ i n'a fɔ i bɛna troisième sortie ta walima dernière sortie a ka kan i ka voie de gauche ta maintenant n'i ye voie de gauche in ta hali n'i donna rond point kɔnɔna la i kan ka continuer n'o voie de gauche kelen ye fo ka taa se i bɔ wagati ma n'i bɔ wagati surunyara ka na bɔ ka sɔrɔ i ma i kɔfɛ mɔgɔw signaler donc i bɛ clignotant k'a la k'a yira k'i bɛna bɔ o la mun bɛ ka na i kɔfɛ hali n'u ni vitesse bɛ ka na u bɛ se ka sumaya donc k'a to i ka bɔ o bɛ o tɛmɛni nɔgɔya i bolo n'i ye droite fɛnɛ ta o cogoya kelen na n'i donna rond point kɔnɔna la i bɛ to ni voie de droite kelen in ye fo ka taga se i bɔli wagati ma i bɔ wagati i bɛ clignoter toujours k'a yira i kɔfɛ mɔgɔw la donc u k'u sumaya e bɛ fɛ ka bɔ a kɔnɔna na maintenant n'i donna a kɔnɔna na a filɛ an ɲɛ bɛ nin usager in na a ye voie de droite ta hali n'a sɔrɔ anw de tun bɛ circulation na sisan anw b'a kɔfɛ anw kan k'a dɔn k'ale bɛna première sortie walima deuxième sortie aw yɛrɛ y'a ye cogo min sisan a tɛmɛna première sortie la a nana deuxième sortie ta donc toujours n'i bɛ don panneau d'obligation fɛnɛ bɛ yen n'o ye panneau bleu in ye a bɛ k'a yir'i la ko bɛɛ ka munumunu ka taa sens kelen fɛ bɛɛ ka taa voie de droite in fɛ bɛɛ ka fara munumunu ka taa droite fɛ maintenant i kan ka céder le passage fɛnɛ respecter signalisation horizontale nin de ye céder le passage signalisation horizontale a panneau bɛ yen en même temps a marquage au sol bɛ yen donc toujours n'e bɛ don i kana girin k'i fili usager kan minnu bɛ ka munumunu rond point kɔnɔna la i kan ka sumaya ka sira di olu ma parce que priorité bɛ olu de bolo olu ka tɛmɛ donc wagati min n'i kan ka fara ka taa gauche fɛ n y'a fɔ cogo min i bɛ voie de gauche ta nin yɔrɔ la nin bɛna sortie dɔ de ta kiniyan fan fɛ première sortie walima deuxième sortie a filɛ a clignoter depuis yan donc o b'a yira a bɛna première sortie in de ta a tɛna munumunu jan kɛ a bɔlen filɛ nin donc nin usager bɛ voie de gauche kɔnɔna la a continuera n'o voie de gauche kelen ye an minnu b'a kɔfɛ an b'a dɔn a tɛna première sortie ta a tɛna deuxième sortie ta a bɛ taa troisième sortie walima dernière sortie i komi aw ɲɛ b'a la cogo min a filɛ ka munumunu caman kɛ donc a bɔlen filɛ nin ye troisième sortie fait donc demi tour n'i bɛ fɛ k'o fɛnɛ kɛ i b'a fɔ ka bɔ i ka sira in fɛ au retour ka segin o fɛ panneau d'obligation y'a ɲini fɛ i kana na girin ka taga gauche in fɛ parce que a y'a yira ko bɛɛ ka munumunu ka taa droite fɛ o la i bɛ taa munumunu ka sɔrɔ ka n'i ka sira in retour ta
mɔgɔ min tɛ sorti dɔn carrefour giratoire la marquage au sol be a panneau be e t'a dɔn i kan ka bɔ yɔrɔ min fɛ jateminɛ dɔ de be e b'o de dɔ fara yɔrɔ in na donc a ka kan e ka to voie de droite kan mais i b'i sumaya i kana taa ni vitesse i b'i sumaya donc usager minnu b'i kɔfɛ u b'a faamu o la k'a bɛ se ka kɛ i bɛ bɔ à tout moment faux sens giratoire fɛnɛ bɛ yen o carrefour giratoire ninnu na i bɛ taa sɔrɔ panneau tɛ yen mun b'a jira ko priorité b'i bolo walima k'a t'i bolo a marquage au sol fɛnɛ tɛ yen k'a yir'i k'i kan ka sira di donc o cas la a ka kan toujours an ye min fɔ règle de la priorité à droite min fɔ a b'o de appliquer aw ni ɲɔgɔn cɛ o la usager min bɛ kɔnɔna la ale kinifɛn mɔgɔ de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min kan ka don donc ale kan ka i sumaya walima k'i jɔ ka sira di usager ma min bɛ ka don ale kana girin ka tɛmɛ n'a sera dondaw ma o de kan ka kɛ carrefour giratoire kɔnɔna la an bɔra ka ni sariya minnu fɔ donc a b'aw hakili to a la tiɲɛ don priorité ko ye tiɲɛ ye mais aw bɛ fɛn kelen bila aw hakili la hali ni priorité b'i bolo n'i sera intersection na a kɛra carrefour giratoire ye o a kɛra intersection tɔ bɛɛ lajɛlen a ka kan i k'i sumaya ka sɔrɔ ka tɛmɛ parce que priorité b'e bolo mais est ce que mɔgɔ min kan ka sira d'e ma a b'a dɔn ko priorité b'e bolo wa donc e tɛ o dɔn o kama an kana da mɔgɔ la circulation na a bila hakili la ne b'a dɔn a bɛ se ka kɛ ninnu tɛ a dɔn donc aw se o se intersection ma aw kan ka aw sumaya ka tɛmɛ o yɔrɔ la nin de ye ladilikan ye ne bɛ min fɔ an n'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ye n'aw sera ka baara kɛ ni a ye a ka ca la dɔ bɛ bɔ accident na. ok i bɔra ka ɲɛfɔli minnu kɛ hakili la caman faamun'o la maintenant e yɛrɛ bolo i bɛ nin kɔnɔna la i bɛ code kɛ i bɛ ekɔlidenw i bɛ cours di ekɔlidenw bolo mais i yɛrɛ ka yeta la an ka accident juguyali bamakɔ circulation yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔ bɛ bɔ fan jumɛn la. ok n'i ye ɲininka o la a diyara n ye kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ an ka circulation na fɛn min bɛ na ni accident ye ka caya o ye code de la route dɔnbaliya ye donc sani ka bolimafɛn boli a ka kan aw ka taa auto école la aw ka taa inscrit aw ka formation kɛ sani aw ka bolimafɛn boli aw yɛrɛ ka lakana nɔfɛ ko de ko don donc aw bɛ se k'aw yɛrɛ lakana aw ka bolimafɛn b'aw bolo a bɛ si sɔrɔ donc aw tɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase mɔgɔ wɛrɛ ma n'i ye accident caya jateminɛ a caman na limitation de vitesse n'o ye i kan ka boli kilométrage min kɔnɔna la heure kɔnɔna la caman tɛ o dɔn u bɛ vitesse ta yɔrɔ la yɔrɔ minnu tɛ vitesse ta yɔrɔw ye o kɔfɛ croisement kɛcogoya jugu fɛnɛ bɛ a la sariyaw de bɛ o bɛɛ lajɛlen na donc n'i y'o bɛɛ faamu o bɛɛ bɛ sɔrɔ auto école de fɛ n'i y'olu faamu a ka ca la dɔ bɛ bɔ accident na ani dépassement kɛcogo jugu n'o ye bolimafɛntigi dɔ bɛ ɲɛma a ka suma ne yɛrɛ bolo ne presselen ne bɛ fɛ ka tɛmɛ donc sani ka tɛmɛ o la i ka kan ka jateminɛ kɛ fɔlɔ est ce que ne bɛ se ka tɛmɛ ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma ne sɔrɔ wa est ce que ne bɛ se ka tɛmɛ ka sɔrɔ ne ma kɛ sababu ye ka n kɔlɔlɔ lase mɔgɔ wɛrɛ ma donc i bɛ limitation de vitesse jateminɛ ka marquage au sol jateminɛ parce que marquage au sol dɔ bɛ n'i bɛ dépassement kɛ n'i y'o ye i man ka kɛ donc i b'o bɛɛ de lajɛ ka jateminɛw kɛ embouteillage ko n'a a yɔrɔw bɛɛ lajɛlen tant que n'i m'o kɛ i man ka dépassement kɛ mais an ka circulation na an y'a ye dépassement an b'a bila an hakili la dɔrɔn donc ko nin wagati nin ka suma ne bɛ fɛ ka tɛmɛ a la an tɛ jateminɛ foyi kɛ an bɛ se k'an fili ka tɛmɛ o caman na e bɛ bɛn ni bolimafɛntigi dɔ natɔ ye walima e tɛmɛnen kɔfɛ a la e bɛ chausser à double sens de sanfɛ i kan ka bɔ voie dɔ in kɔnɔ donc ni embouteillage bɛ yen e tɛna se ka segin ka n'i nɔ la e bɛna to voie min kɔnɔna la o tɛ aw ta ye o dabɔra retour de kama o la e bɛ kɛ sababu ye ka circulation gêner donc an ka olu dabila ani taxitigiw ni sotaramatigiw bɛ fɛn caman kɛ arrêt ka d'u ye yɔrɔ min na u b'a kɛ o yɔrɔ la donc kunfɛ kow tɛ an kan ka jateminɛ de kɛ o bɛɛ la o de ye kuma ye ne bɛ min sɔrɔ ka fɔ aw ye accident caya la bi n y'a fɔ a ɲɛna cogo min na an tun bɛ Grand Tibu la auto école Blondin la ani auto école Blondin maa min bɛ cours di a kɔnɔna la an n'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka kuma intersection n'o ye sira kunbɛnw na sira kunbɛn suguya ka ca a tɛmɛcogo de b'a la an y'a ye a ye ɲɛfɔli caman kɛ a ye agents ta fɔ a ye fee fana tugun fɔ a ye panneaux fana ɲɛfɔ hakili la a ye faamuyali sɔrɔ nin na an ka jɛmukan tun bɛ ka boli nin de kan hakɛto bɛ nin na sali ala Muhamadu. Assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛnko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw
aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw, diɲɛ magobatigiw, jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛye baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigikɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ.